Funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SARL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔ la kuran sɔrɔ i bolo su ni tile. Emicom SARL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo, téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi i fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo. Sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SARL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 5 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SARL. Tantoli bi lase aw ma ni waati na aw minnu sɔgɔn bɛ an ka kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ aw bisimila bi wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka sanga ni bi araba juin kalo tile 17 san 2026 an ka bi kunnafoni bakurubaw dɔw bɛna tali kɛ fintigilakaw ye wulikajɔ dɔ kɛ Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna la sanfɛ kɛlɛcɛw ni ka jugu caman ka olu daji DGC maaw minnu bɛ sɔngɔkow la kɔlɔsi olu ye station dɔw ani fo ka taa se taji ŋanamuŋanamukɛla dɔw ka olu minɛ ka sanga ni u ka wulikajɔ ni baaraw ye o bɛ ka mun kɛ yaasa ka se ka taji ŋanamuŋanamu ka a kɛlɛ jɔnya tile minnu ni farafina ye a ye ka bi gale yaasa ka se ka sarali kɛ o la farafina jamanaw bɛ ka wulikajɔw kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ laɲiniw kɛra yaasa sarali bɛ se ka kɛ Kasim Tarawele a bɛna ɲɛfɔli caman kɛ a ye o koɲɛw kan marabolo kɔnɔna kibaruya bɛna taa ni an ye Segukaw fɛ yen nɔ moto plakiw tali o baaraw nun doni kɛra Segu marabolo ɲɛmaayaso fɛ Gawukaw fɛ yen nɔ wulikajɔw kɛra yaasa ka se ka maaw galabu foni bɛɛ ka se ka i ka tedrɛli ka o sara kɔkan kibaruyaw bɛna taa ni an ye Senegalikaw fɛ yen nɔ Senegali douane maaw ye tɛgɛ da dɔrɔgu camanba o kan Amérique ni Iran fo ka taa se u ni Israel ka kɛlɛ mun bɛ sen na a fɔra ko mugu ni kisɛ ka jɔ nka halisa a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko Israel bɛ ka Liban susu Mali dɔnkilidalaw hakaja arapɛru samefɛ ko ala ye aminji dɔgɔya kunungo a ka janajaw kɛra bi wulada in na ninnu de an ka kunnafoni la kumaba dɔ ye sɔnni an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara mun kan sɔnni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye a y'aw bisimila. An bɛ foli kɔrɔkɔrɔ k'a di aw ma ni kuma in na aw minnu sɔgɔn bɛ an na an bɛ bi kibaruya daminɛ ni polisi ɲɛmaaba ka cikan ye ni o ye contrôleur général de police Yusuf Kone ale ka bolonɔbilala bataki mun na a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ a ɲini polisi bɛɛ lajɛlen fɛ bawo ni waati in na maaw mago bɛ certificat de résidence la kosɛbɛ maaw bɛ sigiyɔrɔ min na ni o ye résidence ye ko a yɛrɛ mɛ k'a fɔ dɔw de bɛ ka wari minɛ maaw la ka se ka certificat kofɔlen di u ma ko a bɛ bɛɛ lajɛlen hakili jigin k'a fɔ certificat de résidence ye falaki de ye wa ni maa mun minɛna o walew la polisilakaw la ɲangini bere girimanw mun bololamɛ sariya fɛ ko o bɛ ta k'a da o kan ka sanga ni waati ye ni maaw mako bɛ jɔ ni sɛbɛnfura na kosɛbɛ maaw kan ka wari bɔ ka don mun na o de ye tɛnburu min bɛ kɛ a kan n'o tɛ ni certificat in fɛn mun ye fufalaki de don polisiya ɲɛmaaba contrôleur général de police Yusuf Kone chevalier de l'ordre national ale ye a bolonɔ bila a sɛbɛnna ka sanga ni DCC maaw ka wulikajɔw ye taji ŋanamu ka a walew kɛlɛ kunungo juin kalo tile 16
DCC bolo fara mun bɛ Bamakɔ kɔnɔna la direction régionale de commerce ko u ye u tɛgɛ da maa dɔ kan maa mun ni taji station dɔ k'u tun bɛ ka taji caman k'a cɛ k'a don butɔn kɔnɔ wa k'u ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ k'a fɔ butɔn mun ni yamaruya ma d'u ma u k'a don bawo ko jamana ɲɛmaaw tun ye wulikajɔ ni laɲini min fɔ fɔlɔ hali n'a ma ɲɛ ko taji bɛ taa san butɔn na sɛbɛnfura de kan ka kɛ u bolo sɛbɛnfura jɔnjɔn ma sɔrɔ ni maa ninnu bolo minnu tun bɛ ka taji caman ka a cɛ ka taa ni a ye o siratigɛ la ko DCC maaw u ye nin taji ninnu minɛ wa station min bɛ ka a baara kɛ u ye a datugu wulikajɔ ni laɲini mun ni a bɛ ka kɛ yaasa taji ŋanamu walew ko ka o kɛlɛ halisa DCC maaw ka wulikajɔ kɔnɔ la bi sɔgɔmada in na juin kalo tile 17 in DCC maaw Bamakɔ kɔnɔ la wo u ka wulikajɔw taara se station dɔ ma tuguni ko minnu tun bɛ ka taji ta ka a don camion dɔ kɔnɔna la kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko u tun bɛ ka taa taji in ka taa n'a ye sugu wɛrɛ de la sugu mun ni sira jɛlen tɛ o siratigɛ de la ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔw ye taji donni fɛlɛw o mun kɛra ni ka tila ka kangarida mun da maaw ye taji kana taa feere sira fɛ sira mun ni ɲɛmaaso ma o hakilina ta ko ka sanga ni nin taji mɔbili tun bɛ ka donni ka bɔ ka taa n'a ye o siratigɛ la DCC maaw u y'u ka wulikajɔw kɛ ka mɔbili ka a lajɔ ni k'a minɛ wa ko taji bondo in ɲangili bere mun ni a ka kan u bɛna o da o kan ka sanga ni hakilina ni laɲini mun n'a taara ɲɛmaaso fɛ ka se ka nin wale ni a ɲɔngɔw kɛlɛ kabi gale jɔnya kumaw ko mun taara ka da farafina kan halisa ko a ko joli ma ban laɲini bɛ ka kɛ yaasa sasarali ni o réparation ye ka se ka a yɔrɔw datugu ani ka a baaraw kɛ a kan ka dilan cogo min na dilanni mun kan ka k'a la Burkina Faso dugu kɔnɔna la Pabere kɛnɛba dɔ sigira ni farafina jamana lapasali kɛbagaw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan yaasa ka se ka a laɲini saraliw ka kɛ ni o ye réparation ye jɔnya tile damatɛmɛ wale mun taara k'a da maaw kan ani joli minnu kɛra k'a furakɛ fo ka taa se a kan ka sara cogo min na ka o baaraw bɛɛ lajɛlen latigɛ Kasim Tarawele bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kan kɛba an bɛ taa fan fɛ ka o lajɛ. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma nin waati in na min ye farafina jamanaw ye wulikajɔ caman kɛ yaasa togo min farafina ye gɛlɛya min sɔrɔ jɔnyawale hukumu kɔnɔna na sarangalani ale ni latileliw ni majɛ minnu sera kɔnɔna yera kow kɔnɔna na olu bɛ se ka latilen cogo min na ni fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ minnu n'o kan ka taa diɲɛ seleke naani yɛrɛ fɛ wulikajɔ in a ko mɛnna sen na nka min ye diɲɛ seleke naani tɔnba ye ale ye lakodɔnni kɛ ka kɛ ni Gana ni farafina jamana caman ka laɲini ye ko waleya in ko fo sarali ka ye a ko la sabula a ye degun ni gɛlɛya caman don farafina kun o la sa jɛrɛ o jɛrɛ bɛ kɛ bibi na farafina kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ farafina ka yiriwali sira fɛ farafina ka ɲɛtaa sira fɛ baabu in ale bɛ bɔ ka bin duwakun tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la juin kalo tile 13 min ye pabrikaw fɛ ye bɔlɔlɔ sanfɛ baarakɛlaw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛ la lajɛ min sen fɛ u y'u sinsin farafina ye degun min sɔrɔ o bɛ se ka latilen cogo min juin kalo tile 13 min ye pabrikaw ka mairie kɔnɔna na Burkina Faso maa 150 o de nana ka na baabu in sigi baabu kɛnɛ ka sa u y'a yira sa k'a fɔ jɔnyawale yɛrɛ ye degun min se farafina ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina an fanfɛ bolo ale ni AES jamanaw ta da donna o la kosɛbɛ kiimɛliw kɛra jateminɛw kɛra hakili jagabɔw ale ni min ye maa ɲɛ juru caninenw caman tun bɛ kɛnɛ in kan minnu y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni ye degun caman saga se farafina ka denw ma wulikajɔ ni laɲiniw senfɛ sa a yɛrɛ ko n'a ma ɲɛ ko latilenni bɛ kɛ min ye degun minnu sɔrɔ la olu bɛ se ka fɔ jamanadenw na cogo min sɔrɔko ta nasira fɛ baloko ta nasira fɛ kɛlɛw ko ta nasira fɛ ale ni politiki ko ta nasira fɛ a yira k'a fɔ jɔnya yɛrɛ gɛlɛya ye degun caman de se farafina jamanaw ma bi farafina jamana minnu dɔw bɛ bi halisa n'olu b'a kɔlɔlɔ kɔnɔna na o de ka ca kosɛbɛ nansaralakaw n'u ka fɛɛrɛw nana jɔnya waati u donna sira caman fɛ sira min n'o o degun yera kosɛbɛ o ye ka min ye maaw ka kanw k'olu bɔsi u la kan wɛrɛw k'olu sinsin u kunna
min ye bingali ye a ye tali kɛ sɔrɔko ta nasira la hakili jagabɔko ta nasira la fɛn kɔrɔw k'olu caman halaki sɔrɔ kɔni o caman taara a ko senfɛ ani maaw yɛrɛ bɛ u yɛrɛ dɔn ni ko minnu ye o bɛɛ kɔfɛ politiki u nana o ko fana don a la k'u sen don jamana ninnu kɔnɔ politikiw kɛlɛw la min ye jasiraw ye k'olu don baaraba minnu bɛ kɛ jamana ninnu kɔnɔ n'o ye yiriwaliko ta nasira ye n'o sugubulonw bɛ sigi fana u y'u sen don o la o si ma labɔli kɛ u nana ni wari ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna jamana minnu bɛ faransikan fɔ CFA o cokɔrɔ olu 17 kunna fo bi o degun bɛ o jamanaw kan sabula min ye nin bɛɛ lajɛlen ye bamanciɔni ɲɔgɔnwale kɛbaw olu fana kɛlen don k'u daga o jamana dɔw da la bi bi na min ye Mali ye Tchad bɛ o la Burkina Faso b'o la Niger b'o o la Nigeria yɛrɛ ale ni Benin bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ta sɔrɔ a ko in na jamana ka dɔgɔ min bɛ CFA dun bi n'o ka tɔnɔ o ye a ta ye musaka bɛ taa yɔrɔ min musaka tigi min y'a dilan a n'a ka laɲini jɔnya waleyaw kɔnɔna na ko halisa o de bɛ sen na nin latilenni ko kan ka kɛ diyagoya ye sabula n'a ma ɲɛ ko farafinna yɛrɛ b'a fɛ ka bɔ nɔgɔ la farafinna b'a fɛ ka taa ɲɛ fo a ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi pabrikaw fɛ yen Burkina Faso maa 150 olu ko sa ko waati kuma sera furancɛla fangaw kɛlen don ka wasabulon minnu sigi bibi na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi o kɔnɔna na mun bɛna hakili jagabɔ kɛ latilenni bɛna kɛ cogo di tariku ta nasira fɛ ka sɛbɛnw sigi sen ka sɛbɛn minnu b'a to saheli jamanaw n'o ye AES jamanaw ye olu ka jɔnya wariyaw bɛ se ka lasara cogo di min ye wasabulon ninnu kɔnɔna na a yɛrɛla sa k'a fɔ fana ko kɔmasegi baara ka kɛ u ye ka kɛ ni pabere laɲini ye laɲini min y'a to nin waati in na hakili jagabɔw ni min ye miirina kɛrɛnkɛrɛnnenw ye olu taara sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ wa u y'a yira ko n'a ma ɲɛ min kɔ ni jɛkulu bɛ sigi kɔmasegi ka kɛ wasabulon ninnu bɛɛ lajɛlen ye kelen kelen u ka faamuyali kɛ u k'a yira k'a fɔ la fana baara kan ka taa sira min fɛ min ye baabu ye k'o kan ka sigi calatigɛ jɛkulu fana kɔnɔna na cɛɲɛfuga jamanaw la ka ɲɛfɔli kɛ politikimɔgɔw ye ka ɲɛfɔli fɔ dugudenw ye ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye yaasa min ye laɲini yɛrɛ yɛrɛ ye min ye o bɛ se ka sabati cogo min na nin waati in na min ye nin hakili jagabɔ in ye min ye nin miiriya in ye u ye laɲini belebeleba caman de kɛ a ko senfɛ laɲini minnu na kumaba kɔni ye min ye farafinna ni hakɛ min ka kan farafinna ye tɔɲɔ min kɛ farafinna ye degun min sɔrɔ farafinna ka don bɛ kɔlɔbɛ min na u ka sɔrɔ yakubalen n'u ma u ka min ye baarakɛyɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen tɔnɔw ka taa s'u ka musaka kow ma ko k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na nin waati in na sarali waati k'o de sera wa wulikajɔ fana waati pabrikaw fɛ yen bɛnkɛrɛw de ka Burkina Faso yaasa a ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na don nataw olu kɔnɔ. An bɛ taa lakanako sira fɛ an ka finitigilakaw ye wulikajɔba kɛ Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la Lere wulikajɔba 2 mun ni a kɛra sababu ye sanfɛ kɛlɛcɛw ka sanga ni kununko juin kalo tile 16 ye ka taa Bamanciya walijɔ kɛlɛtigɛlamaw minnu dɔw kun dagan bɛ ni dɔw kun kɛ ka taji dilanyɔrɔ ko o labɛn ani fo ka taa se u ka minɛ mara yɔrɔw an ka sanfɛ kɛlɛcɛw k'u ye u faralen to ɲɔgɔn kan u daga yɔrɔw u b'u ka minɛnw dogo yɔrɔ mun na yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni u b'a wele ko El Serabo o buguda la ko an ka cɛfini tabaw sanfɛ kɛlɛcɛw ye u larawi ka u ye k'u susu k'u bɛɛ lajɛlen daji wa ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kɛlɛ ɲɛdɔn ani fo ka taa se kɛlɛ cɛsiri mun ni an ka cɛfini tabaw bɛ a la ka jugu kɛlɛ wa o siratigɛ kelen na kununko an ka cɛfini tabaw ko taji dɔgɔyɔrɔ dɔ tun bɛ Bamanciya ka labɛn fɛn tun bɛ yen an ka cɛfini tabaw k'u ye nin bɛɛ lajɛlen tiɲɛ olumasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔw bɛ ka kɛ an ka cɛbalenw fɛ ka wulikajɔw kologirɛ wa a bɛ ka kɛ ni kɛlɛ ɲɛdɔn ani fo ka taa se kɛlɛ sariyaw bɛɛ lajɛlen labatoli ye yaasa ka se ka jugu ka u kɛlɛ maliden n'a bololafɛn bɛ se ka lafiya cogo min na Mali sibiri ɲɛ kelen k'o ti to yen nɔ jugu bɛ wo kɔnɔna la cɛfini tabaw ka ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw la k'u bɛna se u bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka u daji ka maliden ni a bololafɛn ka u lafiya kɛnɛyako sira fɛ an b'o ni ale ye bilankɔrɔ ye mun bɛ kɛnɛyako la ni bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ a nafa ka bon kosɛbɛ cakɛda mun bɛ a baara kɛ ni o de ye kanamu ye Caisse nationale d'assurance maladie u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye tɛgɛ da maa dɔw kan maa mun ni u tun bɛ ka AMO ka a ŋanamu u ka directeur adjoint ale de ye baara in ka a nun don ko in kɛra ɲɔgɔn dɔ sen fɛ ka sanga ni alamisa tɛmɛnen ye Nci Ibrahima Dumiya a yɛrɛ k'a fɔ ko AMO maaw ka jalajɛ in na u ye bɛnkan bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la a taara ye k'a fɔ ko kɛnɛyaso dɔw bɛ yen nɔ ani fo ka taa se furafeereyɔrɔ dɔw pharmacies
ko u tun bɛ ka amo ŋanamu a man ka tɛmɛ sira mun fɛ ka se ka o kɛ o siratigɛ la ko bɛnkan bɛɛ lajɛlen sɔrɔla amo bolofaraw bɛɛ lajɛlen u y'a yɛrɛ k'a fɔ a ka kan maa min ye nin baara in kɛ ni o ye kɛnɛyaso 2 ye ka taa se pharmacie kelen ma kiliniki kelen ani cabinet médical kulukorokaw bara k'u bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ɲangi wa u ye amo sɛbɛn ka namara k'a di maaw ma walima ka amo sɛbɛn nabɔ ka sɔrɔ a ma bɔ yɛrɛ ka a falsifier ani fo ka taa se amo sɛbɛn fura sɛbɛkɔrɔ bɔra nin kɛnɛyaso ninnu kɔnɔ o siratigɛ la ko jateminɛw bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ ninnu ye amo ŋanamu de o siratigɛ la ko u bɛ nin kɛnɛyaso ni pharmacie in ka u ɲangi ɲangili bɛ taa jɔ fo san 1 ka taa se san 2 ma ka amo baaraw bɛɛ lajɛlen lajɔ o kɔnɔna la wa ko u kan ka musaka mun sara a musaka bɛ ti i jɔ sefa wari miliyɔn 9 baaraw la ko nin ye wulikajɔ kura ye kana maaw u bɛ ka baara mun kɛ yaasa jamana ɲɛmɔgɔw ye a dabɔ mun kama amo ka kɛ sira jɛlen kɔnɔ maa minnu ni a ka kan olu garisɛgɛ ka don a la namara ni furugufurugu o fɛn fɛn bɛ a kɔnɔ ka yuruguyurugu ka bɛɛ lajɛlen kɛlɛ wa ko wulikajɔw bɛna kologiriya yaasa ka se ka nin sira in ka a lajɛya halisa an bɛ to kɛnɛyako baaraw kan kɛnɛya tigilamaa minnu ni olu bɛ taa an ka sigidaw kɔnɔ u ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ n'u b'u wele ko centre de santé communautaire agent de santé communautaire minnu bɛ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka don dugu kɔnɔnaw la sigida kɔnɔ ani buguda kɔnɔnaw olu ka baara fanga bon kosɛbɛ bawo ko kɛnɛyaso ba tɛ yɔrɔ mun na walima i bɛ se ka kilomɛtiri 5 kɛ ka sɔrɔ i ma se CSCOM ma yɔrɔ mun na an ka jamana kɛnɛya minisiriso ka hakilina kɔnɔ u ye nin wale ninnu sigi ka agent ninnu ka u bila o sigidaw bɛɛ lajɛlen na wa ko nin agent ninnu ka baara a nafa yɛrɛ kosɛbɛ bawo terɛnkana ninnu na u ye baara mun kɛ u tɔgɔla donba o tako sabanan o de datigɛ kɔnɔna la minisirimuso yɛrɛ k'a fɔ tile 2 donw bɛ kɛ ka taa subila kɛ ka ɲɛsin ni maa ninnu ma bawo k'u bɛ taa bugudaw kɔnɔ u bɛ taa togodaw la ka taa kɛnɛya bila dugudenw nagakɔrɔla la maa minnu ni kɛnɛyasow ka jan ko ni maa ninnu bɛ wulikajɔ ni baara mun kɛ o ni foli ka kan kɛnɛya minisirimuso médecin colonel major Assa Badialo Touré ale ka kɔrɔfɔw la ko ni maa ninnu n'i y'u ta k'a lajɛ soins essentiels de la communauté u ye baara mun kɛ ko a bɛ maa munafa bawo ko sigida mun bɛ yen nɔ ni u tɛ tɛmɛ maa 700 walima maa 1000 ka buguda fitini minnu bɛ yen fo jamana kɔnɔnafinw na burusi kɔnɔnafinw na ninnu bɛ wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka taa kɛnɛya di malidenw ma association de santé communautaire u ka bolofara de don ko n'u ye wulikajɔ mun kɛ a jaabi bɛ maa munafa bawo san 2025 kɔnɔ ko u ye maa 1,000,000 ani 60 kɔ u sera ka dɛmɛ don olu de ma jamana kɛnɛyako yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na o bɛ 100 sara la 13 o de ko fɔ wa ko sumaya bana la u ye maa minnu furakɛ a bɛ taa maa 400 ani kɔjan na u sera k'a kɛ sababu ye ka maa 4,000,000 ɲɔngo ko nin kɛnɛya tigilamaa ninnu u sera o bɛɛ lajɛlen de ma wa den tanni kuraw u ye olu minnu ladon u bɛ taa maa 64 na fo ka taa se u kɛra sababu ye ka muso jibatɔ minnu lajigi burusi kɔnɔnaw la ko bɛ taa maa 49 ani kɔjɔn na ko nin jaabi minnu kɛra san 2025 kɔnɔna la o de b'a yɛrɛ k'a fɔ nin kɛnɛya tigilamaaw minnu bɛ sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ tu kɔnɔnaw la ka se ka kɛnɛya tigilamaaw ka kɛnɛya di dugudenw ma k'u ni foli ka kan o de la minisiri yɛrɛ k'a fɔ nin don kɛrɛnkɛrɛnlen ninnu na tasibila bɛ ɲɛsin u ma ni ka tila ka u galabu foni k'u bila u ka se ka taa baara kɛ ka kɛnɛya di jamanakɔnɔdenw ma fan bɛɛ lajɛlen fɛ douane maaw ka wulikajɔ kɔnɔna la u ye u tɛgɛ da sogo dɔw kan sogo minnu ni sɛbɛnfura jɔlen t'o la u tɛ sariya kɔnɔna la ɛrɛ mɛ k'a fɔ ko sogo kun ka ca kosɛbɛ poulet de chair b'a la o n'a ɲɔgɔn caman douane ka sɛgɛsɛgɛli kulu min bɛ yen ni o ye brigade mobile d'intervention ye olu de ye nin baara in kɛ ka se ka taa u tɛgɛ da yɔrɔ dɔw kan maa minnu ni u kun kɛn bɛ ka a sɛbɛkɔrɔ dogon kosɛbɛ bawo ko camion yɛrɛ taara ka taa ni sogo ninnu bɔ k'a don magasinw kɔnɔ u bolo k'u tilala bawo ko baaraw bɛɛ lajɛlen dogola nka ko ala ni douane maaw u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ u ka sɛgɛsɛgɛliw ni larawuli ɲumanw de kama u taara tɛgɛ da ninnu kan ko sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 6 heures du matin tɛmɛnen ni sanga 30 de ye douane cɛbɛlenw taara u tɛgɛ da ninnu kan ko u ye sogo min minɛ a dagosi ka bon kosɛbɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ kilo 7,000 ani 880 la k'o de b'a yɛrɛ k'a fɔ
sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ douane maaw fɛ douane cɛbalenw yaasa minɛn mun tɛ sariya kɔnɔ sɛbɛnfura jɔlen tɛ mun na ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɛlɛ yaasa malidenw bɛ se ka kisi ka bɔ a kɔlɔlɔw ma cogo min na kɛbamate fan fɛ ka fiɲɛni b'an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka kibaruya tɔw ye. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu kun wɛrɛ t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. segukaw fɛ yen nɔ plaki kɛli moto sen fila ni sen sabaw la o baaraw nun donna segu marabolo ɲɛma ka sɛbɛnfura ɲɛnabɔla o bolo ka sanga ni bi sɔgɔmada in ye juin kalo tile 17 in kɛnɛ mun kan ni u ye u ɲɛsin kosɛbɛ ko fintigilakaw ka cɛkɛda minnu bɛ moto min bɛ o kɔnɔ ka se ka olu ka plaki o nimero ta yaasa o baaraw ka kɛ nin wulikajɔ in kun k'a tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka bɛɛ lajɛlen bila bɛɛ ka se ka nin hakilina in kɛ laɲini mun n'a kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa moto sen fila ni sen sabaw segu marabolo kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a bugunatigɛ cogo min na ko nin ye baaraw daminɛ ni yamaruya o dilen ye kucalakaw fɛ yen nɔ sifinakaw ka hakɛ lapasali tɔgɔladon o laɲɛnɛmayara farafina gun kan kucalakaw ka centre municipal de développement des petits enfants o de ye nin yɔrɔ in kɛ kunungo baara in kɛra yen de kɛnɛ mun kan n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko u y'u ɲɛsin sifinakaw ka se ka ji ani sanuya ni bɛsɛya walew sɔrɔ u ka se ka kɛnɛya sabatilen sɔrɔ ko tɔn min sigira o kan kosɛbɛ nin don kɛrɛnlen kɔnɔna la o siratigɛ de la wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛra seko ni dɔnko ani fo ka taa se o ɲɔngo o kɛra ka nin don in baaraw ka a yakubaya kosɛbɛ direkaw fɛ yen nɔ maa mun bɛ yen nɔ ni olu ma kalan jan kɛ walima n'u ka kalan danna sira la kalanbulon kɛra olu kun suderi ka ɲɛsin u ma ko sifinaka maa 15 olu de ye nin kalanbulon sɔrɔ yaasa u bɛ se ka dege suderi la cogo min na u bɛ se ka u dayirimɛ sɔrɔ bawo ko bɛɛ lajɛlen ma kɛ kalan kɛbaga ye o de la ko nin hakilina in kan ka tɔbɔtɔ yaasa ka se ka nin sifinaka ninnu dɛmɛ hakilina mun ni a bɔra conseil régional de Tombouctou olu ka bolo kan ani fo ka taa se Suisse contact olu ka hakilina kɔnɔ ko yaasa ka se ka sifinakaw ka baarako gɛlɛya ka caman ta a la gawukaw fɛ yen nɔ ka maaw galabu foni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa tederali sara ni o ye salen mun bɛ kɛ ka sigidaw yiriwa o siratigɛ de la maa dɔw wulila u yɛrɛ ma ka se ka taa u ka ni musaka in sara maa 100 ani maa 15 u bɔra k'i mun na ni o de ye alijana banja ye ka taa mairie la yaasa ka su ka t'u ka TDR sara k'o kɛra wale ye ka bɛɛ lajɛlen galabu foni maaw ka se ka t'u ka nin musaka in sara min bɛ kɛ sababu ye marabolo ni sigidaw bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min na mairie ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ o nisɔndiyara wa u bɛ bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka nin maa ninnu k'u ladege bugunikaw fɛ yen nɔ marabolo ɲɛmaa a ye marabolo kɔnɔna ɲɛmaaw ni o ye préfet ni sous-préfet ka bɛɛ lajɛlen wele bugunikaw ka marabolo ɲɛmaa ni o ye général de brigade Ousmane wele ka sanga ni bi sɔgɔmada in ye ko yaasa bɛɛ lajɛlen ka jɛrajɛba kɛ jalajɛ minnu bɛ kuma marabolo ɲɛtaw sigidaw sanubɔkow ani fo ka taa se baara mun kan ka kɛ ani jamana ɲɛmaaw ye hakilina mun d'u ma ko nin ɲɔgɔn in kɛra o n'a damataw de kan yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka hakilinaw sɔrɔ ka sanga ni ɲɛmaaw ka laɲini ye seko ni dɔnko bunakun kan an ka faso danbe kɔlɔsibaw ni o ye hakilina ye mun taara seko ni dɔnko minisiri fɛ ko o ye maaw ye maa minnu ni olu bɛ an danbew ani fo ka taa se an tabiyaw ka o ɲɛfɔ sifinakaw ye o maaw ni seko ni dɔnko minisiri ka fara minisiri caman kan o ye jalajɛ kɛ kunungo CCB kɔnɔna la kɛnɛ mun kan ni minisiri mun tun bɛ yen nɔ dɔw bɛ tali kɛ bɛn ni keleya o minisiri ni o ye général Kɔrdame Ismail Wage fo ka taa se an ka sifinakaw ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri Abdul Kasim Fɔnba ka taa se
sanfɛ kalanw ni ɲinili minisiri professeur Burema Kanse ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ o balimakɛ Mamu Dafe kɛrɛfɛ kɛnɛ in laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an ka tabiyaw ani fo ka taa se an danbew bɛn ni kɛlɛ ni ɲɔgɔn minɛ ni mun kun bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ kabi gale ko ka o walew ka o don sifinnakaw hakili la kosɛbɛ ka don an ka kalansiraw bɛɛ lajɛlen fɛ ka sanga ni jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ale ka hakilinaw ye i n'a fɔ a ye san 2026 san 2027 kɛ kalan ani seko ni dɔnko ni lamɔ ani ladamu o sanw ye ko ka se ka Mali kura di sifinnaka minnu ni u bɛ mɔ ni an danbe ni an ka jamana tabiyaw ye o de la ko ni hakilina in bila sen kan maa minnu ni seko ni dɔnko minisiriso ye u suganti k'u kɛ danbe kɔlɔsibagaw ye ko maa don minnu ni u ka dɔntaw ka bon kosɛbɛ n'u bɛ an danbew dɔn olu de bɛna kɛ maaw ye minnu bɛna kalan siraw fɛ ka se ka an tabiyaw ani an ka jamana danbew ka olu ɲɛfɔ sifinnakaw ka se ka faamu Mamu Dafe yɛrɛ k'a fɔ nin kɛnɛ in kan ko a nisɔndiyara bawo ni hakilina yɛrɛ k'a fɔ Mali ɲɛmaaw an janbe an bɔyɔrɔ la bawo ko maa min mana fili i bɔyɔrɔ ma i t'a dɔn ko bi kamana gan ko nin ye hakili ɲuman ye ka se ka bɛɛ lajɛlen ta sira yira i la Kebamate fan fɛ. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Kɔkan kibaruw bɛna taa ni an ye Senegalikaw fɛ yen nɔ Senegali dɔɔni maaw ye tɛgɛ da ɲɛnɛmafɛn sugan bɛ n'u b'a wele ko cocaïne ni a tɔni kelen bɔɲɔgɔnko kan ko sira mun bɛ bɔ kunpekun fo ka taa se kungɛli o fɛ ka sanga ni wulikajɔw ye ni dɔɔni maaw bɛ ka baara min kɛ k'u taara tɛgɛ da camion dɔ kan mobili min n'a bɛ ka bɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ ka kunda Senegal jamana kan o siratigɛ la dɔɔni maaw ka sɛgɛsɛgɛli n'u ka wulikajɔw kɔnɔ k'u sera ka tɛgɛ da ni drogue kofɔlen kan ko n'i y'a musaka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka t'i jɔ fo sefa wari miliyari 58 n'a bɔɲɔgɔnko la maa min ye nin baara in kɛ ko u bɛ finitigilakaw ka bolo ka se ka a ko tɔ sɛgɛsɛgɛ Congo RDC jamana yɛrɛ k'a fɔ ko Ebola banakisɛ nisɔndiya bɛ u bolo bawo ko maa caman bɛ ka kisi ka bɔ a la ka kɛnɛ ka bɔ a la pewu maa 7 ɲɔngo kɛnɛtigilama yɛrɛ k'a fɔ olu de sera ka furakɛ ka ban pewu ka bɔ ni banakisɛ in bolo o maa ninnu na den tan ni kelen b'a la ni o ye bebedenni ye mun tun tɛ tɛmɛ kalo 16 dɔrɔn kan ko o de b'a yɛrɛ k'a fɔ nisɔndiya ko don banakisɛ in RDC jamana o bɛ ka se sɔrɔ a kan Sini jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ ko farafina jamana caman bɛ se ka taa sɔmɔkolo ka a feere ka taa Sini jamana kɔnɔna la bawo ko a bɛ waati jan bɔ farafina jamana caman kun tɛ ka se ka sɔmɔkolo labɔ bawo bɛnkan kun tɛ o ni Siniwa jamana ni ɲɔgɔn cɛ jamana damadɔ de kun bɛ i n'a fɔ Guinée Bissau Mozambique ani Gambie olu de kun bɛ se ka taa ni sɔmɔkolo ye ka taa feere Sini ko ka sanga ni bɛnkan kura mun ni Siniwaw y'a ta o ni farafina ni ɲɔgɔn cɛ jamana fɛn fɛn n'a ka d'u ye ka se ka sɔmɔkolo labɔ ka taa feere bɛnkanw kɔnɔ ko u bɛ se ka baara kɛ ni Siniwaw ye ka musakaw sɔrɔ Faransi jamana premier ministre y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛna kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ bɛɛ lajɛlen kan ministriw fo ka taa se forobacɛkɛlaw ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ dɔrɔgu sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ la bawo ko jateminɛw yɛrɛ k'a fɔ dɔrɔgu mini de yakuba bɛ don baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛla ka kɛnɛya ko a bɛ dankari kɛ o la wa k'a bɛ dankari kɛ fɛnɛ jamana fɛnɛ baarako la o siratigɛ de la k'a ka kan wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ka se baarakɛyɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a daminɛ ɲɛmaaw la bɛɛ lajɛlen bɛ sɛgɛsɛgɛ dɔrɔgu ko bunakun kan yaasa dɔrɔgu kana cɛnni don u ka baaraw kan
Espagne jamana premier ministre koroni o ye Zapatero ye jalaki binenu akan k'a fɔ ko k'a to premier ministre la ka daminɛ san 2004 ka taa se san 2011 ko a ye nafolo ŋanamuŋamunu walew k'o caman de kɛ ko nin tun ye a siɲɛ gale ye premier ministre kɔrɔ o ka se ka wele bɔgɔ jeninen kan ko o de la a welelen don hali n'a sɔrɔ don nataw la a bɛna se ka taa lamɛnli kɛ ko jalaki min binenu a kan ka se ka t'i jɔ o kun kɔrɔ. Amérique jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye bɛnkan sɔrɔ o ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ mun ni kisɛ ka jɔ bolonɔ bilala bɛnkan in na yɔrɔ jan fɛ ko ka sanga ni juin kalo tile 15 ye nka bɛnkan yɛrɛ kan ka kun cɛ juma nata ye nka ko halisa o waati kelen kɔnɔ Israel bɛ ka susuli ta ka ɲɛsin Liban fan dɔ ma ka sɔrɔ bɛnkan in na bɛɛ lajɛlen de b'a la Liban bɛ a kɔnɔna la i n'a fɔ Amérique jamana y'a fɔ cogo min na ko ka sɔrɔ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ jumadon Suissekaw fɛ yen nɔ jamana filaw ka maaw kan ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen nin waati in kɔnɔna la an bɛ k'a fɔ ko Iraniyɛnw ka bateau mun kun bloqué bɛ Américains fɛ o ye o siraw labila ani fɛnɛ kɔgɔji sira Detroit d'Ormuz o fɛnɛ labilalen don nka ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka jumadon de kɔnɔ ka se ka bɛnkanw kɛ nka ko hali o bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Israel ka susuli tɛ ka jɔ ka ɲɛsin Liban ma. An bɛ bi kibaruya kuncɛ ni sangafo ye Mali artisiw dɔnkilidala mun bɛ yen nɔ ni o tun b'a wele ko Samifɛ Farimanba a yɛrɛ mɛn k'a fɔ Ala ye a miniji dɔgɔya kunungo ko in kɛra ka sanga ni kɛnɛyaso mun bɛ yen nɔ ni o ye Hôpital du Mali ye o kɔnɔna de la dɔnkilidala in ni a tɔgɔ yɛrɛ ye Mohamed Sisoko Samifɛ Farimanba kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko bana kundala surun dɔ de senfɛ maa in a miniji dɔgɔyara ka sanga ni bi wulada in ye kibaruya bɔra ka bin a ka janajaw kɛra ka sanga ni Falajɛ kaburu dɔ kɔnɔna ye maaw ani fo ka taa se Mali dɔnkilidalaw caman u bɔra ka se ka taa tasibila ani duwadu labanw kɛ ka ɲɛsin dɔnkilidala in ma ka sɔrɔ k'a da a dayɔrɔ laban na ni ne bɛ dan siri an ka wulada na kibaruya la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na ka lase aw ma k'aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na an ni ce anw sugantila yaasa ka se ka kibaruya sɔrɔ Mali ani diɲɛ kan nɛgɛ karafew ani ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ